يما موالي الهوى، يما موالية، يما موالي الهوى، يما موالية. بسمة بتقهر الهموم والأمل يملاها، عمري الظلم ما يدوم وأرضك ما بننساها. بسمة بتقهر الهموم والأمل يملاها، عمري الظلم ما يدوم وأرضك ما بننساها. والكون كله بيحضر لعرس الحرية، يما موالي الهوى، يما موالية. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. Kama sara mani foka barkada ale mi sonani ka bidoya irana ka nyeta TV lajelikelaw cɛ faramuso ka denmisɛn fara makɔrɔba ka foli lase o kelenna bɛɛ lajɛlen ma nin waati in na. Aw bɛ ka jɛmukan filɛ nin waati in na, jɛmukan min ni an b'a fɔ a ma faso jɔkɛnɛ n'a bɛ ɲɛnamaya dɔgɔkun dɔgɔkun tele ɲɛta yɛrɛ jabaraniso sanfɛ ka kɛ ni an yɛrɛ ka jamana lahalayaw ye nin waati in na min ye politiku ko ta sira ye. Aw bɛɛ lajɛlen b'a kalama cogo min na wulikajɔw caman bilara sen kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka daminɛ kabiri cɛmancɛla fanga bila sen waati sen kan ni o daminɛna anw yɛrɛ ka jamana kɔnɔ ka bɛn ni utukalo dɔ tile 18 ye fɛn min ye Ibrahim Bokar Keita ka fanga dafirili ye ka na se an bɛ don min na ko bi maa minnu kɔni ye fanga ta ka i cogo fanga yɛrɛ kunna o ye sɔrɔsilakaw ye. Parti politique tɔnw kɔni welela an y'a sɔrɔ dɔw kɔni y'a jira k'a fɔ olu kɔni bɛ u kɔda dɛnɛ na olu tɛna sɔn cogo si la u ni ninnu ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ. Hali ni y'a sɔrɔ o cogo kelen na dɔw fana y'a jira k'a fɔ malidenw an ka jɛ an k'an bolo di ɲɔgɔn ma min b'a to an ka jamana a bɛ se ka bɔ degun kɔnɔ cogo min na. Nin bɛɛ lajɛlen n'a ka faamuya, nin bɛɛ lajɛlen n'a ka hakilinata jamana jɔliko la. Kuluba min bɛ anw ka jamana kɔnɔ ni a bɛ f'a ma cadre d'échange des partis et regroupement des partis politiques pour une transition réussite. Nin ye kuluba ye min bilara sen ka parti politique tɔnw bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ jɛkulu min kɔnɔna na ni u yɛrɛ ka miirinata ye cɛmancɛla fanga a yɛrɛ bɛ se ka kɔkɔrɔma don cogo min na ka an ka jamana jɔ sen kelen yɛrɛ kan. An ye Amadu wele ka na ni ale yɛrɛ bɛ nouvelle alliance nouvelle jigiya kura o jeunesse ɲɛmaa don ni ale yɛrɛ tɔgɔ ye Abakari Ture. An y'a wele ka na bi min b'a to an ni a yɛrɛ ka se ka na masala kɛ maliko yɛrɛ kunkanko kɔrɔfɔ la. Sigi minnu ni u bolodalen don an ka jamana kɔnɔ n'a bɛ f'a ma assise nationale ka taa se an bɛ don min na komi bi kalafiliko kuma o fana fɔlen don an ka jamana kɔnɔna na an yɛrɛ ni CEDEAO cɛ ka taa se an yɛrɛ ni Faransi cɛmancɛ ma ninnu bɛɛ lajɛlen na kɛ masala ye ni Ala sɔnna ma waati ma labɔli kɛ an na min kɛ somɔgɔ sama ye walima tele ɲɛta filɛbɔw na tɔmɔta sɔrɔ min yɛrɛ kɔnɔna na. Ma welele Abakari Ture ni Ala sɔnna ma an bɛna kuma d'a ma ka foli kɛ nin waati in na ka ɲɛsin tele ɲɛta filɛbɔw ma. Abakari Ture salamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ayiwa i Ture. Anba somɔgɔw bɛ di? Baasi foyi t'u la alhamdulillah. Ayiwa ka foli kɛ nin waati in na ka ɲɛsin ɲɛta TV filɛbɔw bɛɛ lajɛlen ma. An bɛ an balimaw bɛɛ lajɛlen fo an mansaw minnu bɛ ka nin telesoba in lajɛ nin waati in kɔnɔna na n'o ye ɲɛta TV ye. Tabarikala. Ka bɛɛ lajɛlen fo ka ɲini Allah subhanahu wa ta'ala fɛ a ye baro in sigi hɛrɛ la cogo min na Ala ka baro in wuli hɛrɛ la. Ala kana kuma foyi bɔ an da kɔnɔ fo n'a kɛra kuma ye min ni sababa bɛ bɛn. An b'o ɲini Allah subhanahu wa ta'ala fɛ a ko k'a ka se kosɔn a ko k'a ka kira ba in kanu kosɔn sallallahu alaihi wa sallam. Ayiwa i Ture an bɛ i yɛrɛ fana fo k'i waleɲuman dɔn e min sɔnna k'an ka wele jaabi ka na tele ɲɛta kɔnɔ bi min b'a to ani ka se ka na kuma jamana ko kan an bɛ i yɛrɛ fo k'i waleɲuman dɔn. Ayiwa Abakari Ture ɲininkali fɔlɔ min ni ne bɛ na o ko la jɛkulu bilara sen kan an ye jɛkulu fila bɔɲɔgɔnko de tɔgɔ fɔ sisan a jɛkulu fila bɛɛ lajɛlen na e b'i yɛrɛ sɔrɔ a kɔnɔna na jɛkulu ninnu bila kun sen kan i bɛ se k'i da don a la ka dɔ ɲɛfɔ a la. Inshallah n'Ala sɔnna ma an bɛna walawala ye ani an filɛbagaw n'a lamɛnbaga bɛɛ lajɛlen ye pour que faamuyali ka se ka sɔrɔ a la. I bɔra k'a fɔ cogo min na effectivement n bɛ jɛkulu kɔnɔna na n'an b'a fɔ o ma ko Espérance Nouvelle jigiya kura. O créera en octobre 2020, c'est-à-dire octobre kalo tɛmɛnen san 2020
ani mugan sana coup d'état kɔfɛ dɔrɔn n'i y'a jate minɛ kalo kelen kalo fila dɔrɔn ni Ibrahim Boubacar Keïta ka fanga binna ni sɔrɔsiw cogora an kunna donc anw farala ɲɔgɔn kan depuis waati ka jɛkulu créer n'an b'a fɔ ma ka jɛkulu sigi n'an b'a fɔ ma ko Alliance Nouvelle Jigiya Kura Jigiya Kura ni dabɔ k'u kun ti dɔwɛrɛ ye an ko bon c'est vrai fanga dɔ binna fanga dɔ sigira an kunna n'o ye sɔrɔsi fanga ye madama n'a sigira u ye layidu kan dɔw ta fasoden jama ɲɛna ka kumakan dɔw la fɔ charte kɔnɔna na an ko a ka kan ka fara ɲɔgɔn kan depuis sisan ka se ka u kɔlɔsi k'u dɛmɛ u ka baara la parce que n'i ko ka maa dɛmɛ a ka baara la i ko ka tigilamɔgɔ fana kɔlɔsi a ka baara kɔnɔna na walasa a ye kalikan min ta faso jama ɲɛna a kana se ka bɔ o hukumu kɔnɔna na o de nana ni Alliance Nouvelle Jigiya Kura sigili ye kalo 2 fanga dafiri kɔfɛ donc an y'an to kulu kɔnɔna na an ye baara caman kɛ ka fanga minnu bɛ fanga na bi ka se ka u bilasira mais k'an ka hakilina fana f'u ɲɛna jamana taabolo fanfɛla la bon an tor'o kɔnɔ fo ka na se nin waati laban ninnu ma kalo 4 kalo 5 bɔɲango hakili la politiki tɔn wɛrɛw fana y'a ye k'a fɔ k'u bɛ ka taa taabolo min na sisan ani fanga sigira kan minnu kan coup d'état kɔfɛ o kuma ninnu ni kɛwale ninnu tɛ kan ka ɲɔgɔn sɔrɔ bilen donc politiki tɔn wɛrɛ wulila ka se an ma an ye ɲɔgɔn kuma ɲɔgɔn kan ka fara ɲɔgɔn kan ka kɛ kuluba kelen ye madama an bɛɛ ka laɲini ye kelen ye charte batoli ani kumakanw waleyali ko in bɛ o de nɔfɛ donc a bɛ kalo 4 kalo 5 bɔ an ni politiki wɛrɛw farala ɲɔgɔn kan politiki tɔn caman b'o kɔnɔna na an sɔrɔla ka cadre in sigi n'an b'a fɔ o ma ko cadre d'échange des partis et regroupement politique pour une transition réussie bon laɲini kɔni tɛ dɔwɛrɛ ye comme an y'a fɔ cogo min na cadre yɛrɛ tɔgɔ b'a fɔ ko pour une transition réussie transition in bɛ se ka kuncɛ hɛrɛ ni baden na cogo min na bon o dun tɛ se ka kɛ fiyewu f'an ka to ka ɲɛmɔgɔ ninnu hakili jigin u ka kumakanw na ka to k'u hakili jigin u ka kumakan na u ye layidu min ta fasoden jama ye fanga daminɛ waati n'u ye charte ta n'u ye gafe ta k'u bolonɔ bila la ka to k'u hakili jigin madama n'u ko k'u bɛ bɔ o kɔnɔ waati o waati an b'u sama ka taara ka na o papier in de ma o gafe in de ma walasa an ka se ka évoluer donc an b'o hukumu de kɔnɔ alhamdulillah o de kama sa ni jɛkulu kofɔlen nana bila sen kan nka maa jeli b'i yɛrɛ parti politique tɔn jeli b'i yɛrɛ sɔrɔ a kɔnɔ bi a ka ca ne bon n'i y'a jateminɛ parti min b'a kɔnɔ bi a ka ca tɔn 80 ni kɔ ye parti dɔw b'a la olu kelen don mais n'i y'a jateminɛ tɔn kumaba dɔw b'a la par exemple ni ye EPM ta yɔrɔ RPM b'o kɔnɔ bon ni ye EPM ta parti hakɛ min b'o kɔnɔ a ka ca n'i ye Alliance Nouvelle Jigiya Kura ta o fana ye partiw ni organisation ni ONG les organisations de la société civile ani ONG olu caman fana bɛ o kɔnɔna na bon Murema b'a kɔnɔ bon n'i y'a jateminɛ Asma b'a kɔnɔna na o ye tɔn kelen ye mais n'i y'a jateminɛ a bɛɛ bɛ t'i jɔ tɔn 80 ni kunkanfɛn na minnu kɛn bɛ ka bolodi ɲɔgɔnma kɛ ni tɔn kɔnɔna na ayiwa n'i ye nin jɛkulu in ka miirinaw ta k'a lajɛ u k'a ɲɛfɔ cogo la walima i yɛrɛ bɔra sisan k'a ɲɛfɔ min bɛ se ka kɛ cɛmancɛla fanga ani sababa bɛ se ka bɛn cogo min na nka an nana ye k'a fɔ minnu ko olu bɛ cɛmancɛla fanga dɛmɛ min ye Sogɛl Kokala Mayiga ani parti politique tɔn minnu ni olu ni fanga an bɛ se ka fɔ ka surun bi olu ni aw tɛ ɲɔgɔn sɔrɔ hakilina kelen na aw dun ko aw bɛ cɛmancɛla fanga dɛmɛ olu fana ko k'u bɛ cɛmancɛla fanga dɛmɛ o tuma a ko bɛ cogo di mun bɛ gɛlɛyaw don ni ɲɔgɔn cɛ mun bɛ fɔnkɔ ɲɔgɔn kɔ don ni ɲɔgɔn cɛ alhamdulillah i b'a dɔn dɛmɛw cogoya tɛ kelen ye mɔgɔninfinw ka faamu tɛ kelen ye dɛmɛ ta fanfɛla la n bɛ to k'a fɔ an ka jamana kɔnɔ problème kelen de bɛ Mali kɔnɔ yan n'an ye fura sɔrɔ la don o don coup d'état ba in bɛ dabila Mali la et puis Mali bɛ se ka kɛ jamana basigilen ye a problème ye jumɛn ye problème fɔlɔfɔlɔ min b'an da la o ye ɲɛmɔgɔw ka tilenibaliya ye ɲɛmɔgɔ minnu yɛrɛ bɛ sigi fanga na u ka tilenibaliya o de ye gɛlɛya fanba ye min bɛ dankari jamana yɛrɛ ka basigi la tilenibaliya ye mun ye u ka fɔta ani kɛta u tɛ ɲɔgɔn sɔrɔ kuma si i b'a ye k'a fɔ ni maa sigira fanga na a bɛ fɔlɔ ka layidu min ta ale de bɛ kɛ tila ka kɛ maa fɔlɔ ye ka tila k'o layidu bɔrɔtɔ a karisa ni sigira n bɛ nin de kɛ n bɛ nin de kɛ non seulement n'a sigira a t'o yɛrɛ kɛ wa ɲɛfɔli yɛrɛ t'a la tuguni o ye kelen filanan problème filanan bɛ jumɛn na o ye malidenw yɛrɛ n'o ye jamana kɔnɔdenw yɛrɛ ye
problème flana bolu de la sabu kada ka ambi jamana kono n'u ye maa sigi fanga na kaba walima ka danaya da dɔ kan ko o bila fanga na kaba an b'an kunkolo de sɔɔri bɔrɛ kɔnɔ k'a dasiri k'a nujuru don tigi bolo sa o kɔni b'an gɛn ka taa yɔrɔ min ka d'a ye ɲininkali tɛ k'o la bilen a ɲɛna ma o tɛ kɛ o tɛ a ma ɲɛ o ɲininkali tɛ kɛ c'est-à-dire an bɛ t'o bolo de kuda ye i bɛ san 5 ko la i bɛ sɔrɔ ka n'a tigilamɔgɔ ɲininka a karisa ne ye fanga min kalifa la o ko bɛ cogo di Mali bɛ nin gɛlɛya 2 de bolo n'an sera ka fura sɔrɔ nin kɔnɔna ninnu na basigi bɛ na Mali la Mali bɛ taa ɲɛ i ka ɲininkali bɛ mun nɔfɛ a bɛ na ni nin kuma kelen in de ye quoi mɔgɔw ka faamu tɛ kelen ye fanga dɛmɛni na dɔw ko ni fanga sigira ka ban an ka to yen sa ka baara kɛ an ka san 2 d'a ma an ka san 3 d'a ma ma d'a ma an ka san 5 yɛrɛ d'a ma an ka sigi k'a lajɛ a ti kɔlɔsi a ti ɲininka kuma ni kuma a yɛrɛ layidu minnu ta k'a fɔ k'a bɛ olu waleya a ti ɲininka olu waleyali ni u waleyabaliya la e ko ko e ka jamana ɲɛnama sɔrɔ e ko ko e ka jamana basigilen sɔrɔ olu ye kuma ye minnu bɛ ɲɔgɔn sɔsɔ donc an ni politiki tɔn tɔw minnu ka dɛmɛ bɛ ka tara faama ma an ka fɔnko ɲɔgɔn kɔ bɛ sɔrɔ nin yɔrɔ in la an ko dɛmɛni o ye tiɲɛ ye mais n'i bɛ maa dɛmɛ f'i k'a kɔlɔsi a ka baara la dɛmɛ fɔlɔ-fɔlɔ ye jumɛn ye fɔlɔ karisa i ko i bɛ fɛn o fɛn kɛ a waati la est-ce que a sera ka kɛ wa n'a sera ka kɛ alhamdulillah an bɛ to i ka continuer n'a ma se ka kɛ an b'i lajɔ k'a fɔ karisa i kun ko k'i bɛ nin kɛ nin waati ni nin waati n'a ma se ka kɛ bon o de danfara bɛ an ni mɔgɔ tɔ ninnu ɲɔgɔn cɛ bon politiki tɔn ninnu minnu taara don fanga naga kɔrɔ bon bɛɛ bɛ baara kɛ n'i ka fili yɔrɔ ye mais an kɔni hakili la nata sen bɛ a caman taabolo la nata sen bɛ a la n'o tɛ k'a fɔ k'u yɛrɛ ko danganiya b'u la faso kanu na walima danganiya b'u la k'a fɔ ko cɛni na depuis ninnu nana ko baara yɛrɛ de bɛ ka kɛ k'an bɛ se k'an sɔnni sigi min kan ka tɛgɛrɛ fɔ o kunna ne ma d'a la n'o bɛ yen nka a dabɔkun ye min ye ni yɛrɛ gɛrɛla lala dɔnna bilanda walima ni gɛrɛla lala na wele ka bila fɛn dɔ la hali n'a y'a sɔrɔ u bɛ ka min kɛ u ye min fɔ ni olu tɛ taa fan kelen na bon anw tɛ ka baara kɛ ni o ye an ko madama n'u nana u ye gafe dɔ ta n'an b'a fɔ o ma ko charte u ye layidu ta k'a fɔ n'an nana kalo 18 an tɛ tɛmɛ o kan an bɛ kalata organiser Mali kɔnɔ président kura bɛ sigi an b'an kɔ don an ye sɔrɔsiw de ye an ka baara wɛrɛ b'an bolo ci wɛrɛ b'an bolo min tɛ fanga marali ye u y'o fɔ u ka gafe kɔnɔna na bon ne bolo n'i bɛ maanifin dɛmɛ i kan k'i sɔnni sigi a ka layidu kan de kan n'o tɛ n'i y'a jateminɛ kuma caman min bɛ ka kɛ nin waati in na fanga jasoko fɔlɔ la o ma kɛ o n'i y'a jateminɛ ka bandaw ninnu to yen ani Muktar Wan bandaw ye président Muktar Wan kɛra premier ministre ye ɲɔgɔn farafarali ma caya o kuma ma caya o nin tɔn yɛrɛ tun ma sigi a waati mais bandaw ninnu y'a jira k'a fɔ olu mana kana to fanga na u nana de ka se ka élection organiser madama u ye layidu min ta malidenw ye charte gafe kɔnɔna na baara kɛra ni o de bon alhamdulillah an kun ɲɛ b'a la fana u ka cɛsiri bɛɛ lajɛlen kun bɛ ka kɛ ka tara o de fana ma Abakari Ture nka maa bɛ se ka ɲininkali kɛ nin yɔrɔ in na n'i ye cɛmancɛla fanga ta k'a lajɛ kalo 18 tun don nka kalo 9 kɛra u yɛrɛ ɲuman yoboya b'a la k'u ma se ka sigi sen kelen kan fo Sogɛli ni Asimi ka na baaraw ta sɛbɛ la k'a fɔ ko kalafili bɛ se ka kɛ o kɔnɔna na ka bɛn ni layidu talen walima layidu min taara kabiri a daminɛ waati k'a fɔ ko e ko gɛlɛya tɛna don o la wa ka sababu kɛ jamana yɛrɛ lahalaya lakanabaliya min yɛrɛ bɛ jamana mais an ka ɲɔgɔn ɲininka mun de la fɛn ma kɛ e yɛrɛ ɲuman e bɔra k'a fɔ sisan ko ninnu sigira bi transition daminɛ nin y'a san 1 ni dɔɔnin ye min b'a ni waati fɔlen yɛrɛ cɛ kalo 3 ɲɔgɔn na an b'an yɛrɛ ɲininka mun na fɛn ma kɛ mun de la kalo 18 olu de y'a ɲini a ma wajibi ko olu de y'a ɲini a dir'u ma nka Abakari Ture a jirala k'a fɔ ko CEDEAO de y'a imposer an da la dɛ CEDEAO ma foyi imposer an tɛ se min kɔrɔ CEDEAO ko ye min imposer o tɛ nin ye o CEDEAO ye min imposer o ma accepter o CEDEAO ye min imposer fɔlɔ o ye kalo 12 de ye kalo 12 CEDEAO de y'o de imposer Mali kunna a waati et nin yɔrɔ in na fana c'est l'occasion je vais interpeller ici l'imam Mahmoud Diko parce que ji bɛɛ n'a tɛmɛ sira ji bɛɛ n'a boli sira don CEDEAO ye kalo 12 de imposer Mali kunna a don a chaque imam Mahmoud Diko ale de wulila
ka se CEDEAO ma akuma Mali be gɛlɛya ni lahala min kɔnɔ an tɛ se ka kalata labɛn ka bɛn ni kalo 12 ye an b'a ɲini aw fɛ a k'a to kalo 18 na ani sɔrɔsiw o sɔnna o ma hali ni hakili b'a la hali CEDEAO ye conférence extraordinaire min kɛ Akara u ye Assimi wele ka taga la a dɔw ye photo de famille min yɛrɛ kɛ a bɔra o la CEDEAO mɔgɔw jɛna n'a ye mais bi kuma minnu bɛ ka fɔ an ka taa prolongation na an kana taa prolongation na e y'a mɛn k'u sera Imam Mahamudu Diko ma k'a ɲininka da la ka na a sɔnna walima a ma sɔn parce que ale ka kumakan de engagé len bɛ a ka kumakan de engagé len bɛ CEDEAO mɔgɔw sɔnna ka kalo 18 Mali ma nin y'a siɲɛ gale ye coup d'état fɛn o fɛn kɛra transition fɛn o fɛn kɛra an ka kalo 18 sɔrɔ a kɔnɔna na siɲɛ kelen nin y'a siɲɛ fɔlɔ ye ka sababu kɛ CEDEAO ɲɛmɔgɔw u sɔnna an ka maaba dɔw ka kumakan ma k'a dɔn k'a fɔ an bɛ gɛlɛya min kɔnɔ insécurité ko b'o la jamana lahala b'o la n ko jateminɛ de kɛra nin bɛɛ la ka sɔrɔ ka kalo 18 di mais an b'a yɛrɛ ɲininka mun na kalo 18 dira ka n'an bila mun na bi la mun de kɛra nka kalo 18 an sera an bɛ se ka fɔ a kuncɛyɔrɔ ma lakanabaliya bɛ yen ɲɔnɔ jamana ka bi kalafili tɛ se ka kɛ yen bi dɔgɔfiri bɛ lahalaya min na farabugu bɛ lahalaya min na bɛɛ lajɛlen b'a kalama dɔgɔnɔ jamana bɛ lahalaya min na bɛɛ lajɛlen b'a kalama ni maa y'i to la k'a fɔ ko a fɔ an ka kalafili kɛ e ko o tɛ fɛn jamana yɛrɛ tɔ ka ci sa wa walima an ka kalafili nagasilen kɛ wa élection bâclée i b'a dɔn ko min bɛ ka kɛ jamana kɔnɔ an dusukun kamikaminen de b'a fɔ an dusukun tɔɔrɔlen de b'a fɔ k'a ye k'a fɔ fanga dɔ kun b'an kunna n'o ye pouvoir civil ye n'an b'a fɔ ten fanga min kun dirigelen don civiliw fɛ olu ka dɛsɛ lakanabaliya min b'an kunna ka dɛsɛ ka fura sɔrɔ o la n bɛ segin n'i ye dɔɔnin n'i y'a jateminɛ Ibrahim Boubacar Keita ka fanga binni cause fila de y'a kɛ lakanabaliya kun y'a fɔlɔ ye fali jugu min kun bɛ sen na Bama jatigɛ tigilamɔgɔw fɛ ani mauvaise gouvernance mais an ka lajɛ kɛ ninnu na fura dama ni sisan cɛ jumɛn de changera la yɛlɛma jumɛn donna ko la an bɛ sɔrɔsi fanga de kɔnɔ civil fanga tɛ bilen dɛ nin y'a san kelen ni ko an bɛ sɔrɔsi fanga de kɔnɔ fanga dafirila de k'a fɔ ko lakanabaliya bɛ olu nana o de kama k'u bɛ fura sɔrɔ o la fura jumɛn sɔrɔla o la o tuma an bɛ to ninnu bolo ten yan k'an tɛ se ka taa kalafili la an tɛ taa kalafili la o ye kelen filanan k'an tɛ taa ko lakanabaliya min fana u sigir'o u kun ka se ka dugu kelen dɔrɔn u k'o libéré an b'a fɔ yen nɔ ka to a la san hakɛ min u jɔ ka kalata organiser mais an y'a ye k'a fɔ u dɛsɛra de jamana ɲɛmɔgɔ dɛsɛra fanga ɲɛmaa dɛsɛra min kalifara u la malidenw fɛ u bɔra an jigikɔrɔ a ma se ka lawaleya farabugu minɛnen don ɲɔnɔ minɛnen don jɛnɛma tɛ se ka se olu yɛrɛ ka denmisɛnninw bɔra ka jɛnɛ carrefour minɛ don o carte ta carte na dugu jumɛn de bɛ min libérélen don u na furadama ni sisan cɛ fɛn dɔ yɛrɛ donna la min kun bɛ ka kɛ sa kun tɛ kɛ fɔlɔ mun kɛra ɲɔnɔ maaw ka balo tasuma de bɛ ka don a la taa kɔlɔn kɔnɔna na jɛbi maaw tilala cikɛ la k'a ban u bɛ k'u ka foro kan sisan foro kannen k'a ban o tuma na tɔnɔ bɔ kuma seli k'an bɛna malo gosi ni fɛnw kɛ k'a kɛ bɔrɛ kɔnɔ ka se ka kɔngɔ kunbɛn n'a ye juguw bɛ ka taa tasuma de don o la anw bi yan ko pankuru b'an bolo anw bi yan k'an bɛ sɔrɔsi fanga de la ko kalata tɛ se ka kɛ kalata kana se ka kɛ mais minnu bɛ degun kɔnɔ a y'olu kɔni libéré munna olu tɛ se ka libéré an bɛ sɔrɔsi fanga de la donc ninnu ye kumaw ye propagandiw don kumaw don ka se ka a ɲɛfɔ an ɲɛna ka mɔgɔw lasunɔgɔ ka mɔgɔw hakili lami mais en réalité baara tɛ ka kɛ a kɔnɔna na malheureusement foyi tɛ ka kɛ min bɛ se k'an bɔ nin dingɛ kɔnɔ. n'i ye wulikajɔw jateminɛ cɛmancɛla fanga in kɔnɔ n'i ko baara tɛ ka kɛ yuruguyurugu kɛlɛ min bɛ ka kɛ miliyari caman bɛ ka minɛ ka don wagande kɔnɔna na e ko baara tɛ ka kɛ o ka fisa o bɛ ka tila k'u ɲɛsin baarakolo girin yɔrɔ ma n'i ko baara tɛ ka kɛ dɔ bɛ ka kɛ. alhamdulillah yuruguyurugu kɛlɛ kɔni o ye fasoden bɛɛ ka haminako ye ne bolo o man ka kɛ fanga kelen fana ka baara ye taabolo ye i ko miliyari caman donna wagande kɔnɔ anw kɔni m'o kibaruya sɔrɔ procureur ma bɔ k'a fɔ an ɲɛna Karim Masina minɛna a ye nin miliyari hakɛ sara filɛ nin ye faso kɛsu kɔnɔ walima kunnafoni ka bɔ fan wɛrɛ fɛ ka d'a ma an kɔni ma o kuma mɛn mais an ɲɛ b'a la fana maa o maa kun minɛnen don olu bɛɛ bɛ ka bila fana an t'a dɔn bilakun kɛra kun jumɛn u minɛna k'u lajaba ka tila k'u bila ko nɔ ma ye ko la vraiment jamana ko la nin bi maa dusu kasi quoi ka denbayatigiw minɛ ka sɔn da u la k'u buruja k'a fɔ u ye nin kɛ bɛɛ kɔni sigilen don n'a ye k'a fɔ n'u ye nin kɛ kɔni a nɔ kɔni kan ka bɔ ko dɔ kɔni na nka ka tila k'a ye k'a fɔ ko olu fana bilara ko acquitté
u bilara nɔma ye a la donc i b'i yɛrɛ ɲininka finalement e bɛ fɛn k'a fɔ Adama Sangare bilali min kɛra ka taa se Bakari Togola bilali min bon kɛra Adama Sangare bilala an bɔra k'a ye sisan i yɛrɛ y'a ye an bɔra k'a ye bɔlɔlɔ sanfɛ fana ko Bakari Togola fana bilala ko akite donc o kɔrɔ ko bisigi nɔmaya la an dun y'a ye k'a fɔ ninnu lajabara san joli sɔni u bɛ t'u minɛ ka na n'u ye bon ne bolo sariya kɔni justice ko kuma don maa tɛ se ka wara o kuma kɔnɔna na ka taa mais hakili la bibi na ni malidenw bɛ fɛ ni ko kan ka kɛ bibi na min bɛ se ka malidenw hakili sigi malikurako min n'u bɛ kan ka fɔ hali ni ne dalen tɛ malikurako in na n y'a fɔ malikurako tɛ tiɲɛ ye maakurako de ye tiɲɛ ye n'o tɛ malikurako tɛ tiɲɛ ye n faradama n y'o fɔ wa ko minnu bɛ ka kɛ bi o de bɛ k'a jira an na ko malikurako tɛ tiɲɛ ye ko min ye tiɲɛ dɔrɔn maakuraw nana minnu tun bɛ place wɛrɛw nɔfɛ olu nana Asimi nana o kɛra président de la transition ye o ye tiɲɛ Shogel nana a bɔra yuri kɔnɔ ka na a kɛra premier ministre o ye tiɲɛ ni kura bɛ ko in na o y'o ye nka k'a fɔ ko malikurako n terikɛ ta ci la Abubakari Ture an ka jamana bɛ gɛlɛya kɔnɔna na a bɛ gɛrɛntɛ kɔnɔ o bɛɛ n'a ta an ɲɛ b'a la k'a fɔ CEDEAO bɛ k'i tintin an kan ɲangili dɔw taara k'an yɛrɛ ka jamana sɛgɛrɛ CEDEAO a bɛ fɛ a tɛ fɛ ka Maliko yɛrɛ ban sa wa aw ka yeta ye mun ye non an ka tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn i b'a dɔn tiɲɛ ye fɛn dɔ de baden fɛn tɛ jamana in kɔnɔ c'est à dire ne bɛ to k'a fɔ quoi malien i b'a dɔn malien ma kalanba man ca mais bamananw bɛ fɛn dɔ fana fɔ kalan fana ni kodɔn tɛ kelen quoi maa bɛ se ka kɛ i ma kalan i bɛ kodɔn i bɛ faamu kɛ mais an ka jamana in kɔnɔ i b'a sɔrɔ o fila de fana ka ca quoi i b'a sɔrɔ maa dɔ bɛ a ma kalan mais i b'a sɔrɔ a ka faamu fana man bon donc souvent maa kalannenw u bɛ se ka ko dɔ ta k'a ɲaami ka don u kun na u bɛ baara kɛ ni o ye quoi ka sɔrɔ tiɲɛ tɛ CEDEAO ye an yɛrɛw de ye CEDEAO ye an yɛrɛw de ye an dafɛ jamana ninnu de don ce n'est pas diabolique an bɛnna kan CEDEAO créera anw de fɛ yan nɔ depuis 1975 n'o ye san 1975 ye CEDEAO créera anw ka jamana kɔnɔ an b'a la charte fɛn fɛn bɛ CEDEAO kɔnɔ sɛbɛnfura fɛn fɛn b'a kɔnɔ an jɛnna n'a ye an y'an tɛgɛ nɔ k'a bɛɛ la n'i y'a jateminɛ a bɛ san damadamani bɔ Gambie jamana kɔnɔ élection kalata kɛra yen Yaya Jammeh y'a ka adversaire wele k'a féliciter sanga ni waati a tilala k'a fɔ k'a b'o ko ɲaami k'o ko bɔ a ma k'i sinsin fanga kan CEDEAO jama farala ɲɔgɔn kan ka sɔrɔdasi kulu wuli Mali sɔrɔdasiw taara a la ka sɔrɔdasi kulu wuli ka taa i jɔ Gambie da la ni marifa ye ka taa Yaya Jammeh bagabaga k'a fɔ i ko i bɛ fanga de di ka tila k'i kan bɔ a ma i b'a di walima an b'i kɛlɛ CEDEAO bɛɛ lajɛlen Yaya Jammeh wajibiyara a ye fanga di mais ni turu sera anw ma bi munna maa bɛ sɔrɔ ka malidenw hakili ɲagami ka ko wɛrɛ d'u kunna min tɛ tiɲɛ ye o tɛ tiɲɛ CEDEAO tɛ ka fɛn tintan kan min man ka wajibiya an kan ni ye ne yɛrɛ ɲininka dɛ CEDEAO ye fiɲɛ bɔda ba de bila Mali ye mais bien sûr parce que n'i ye nin jamana ninnu jateminɛ jamana baw de don ni ye Ghana ni Côte d'Ivoire ninnu ni Sénégal ninnu ni fɛn jamana baw de bɛ CEDEAO in kɔnɔna na coup d'état kɛlen u ye mun kɛ u nana essayer fɔlɔ ka ɲangini dɔ ta Mali kama u ye ɲangini dɔw ta minnu tun bɛ taa sɔrɔbolo sira kan n'an b'a fɔ o ma économie mais sanga ni waati u y'o wuli ka bɔ yen bɛnkan sɔrɔlen charte kɔnɔna na ni président civil sigira ka ko ɲɛnabɔ gouvernement sigira u y'o ɲangini wuli ka bɔ yen o ko bon a bɛ se k'aw ka baara kɛ maa dama aw ye délai min fɔ n'aw b'o respecter an b'aw dɛmɛ o la an tɛmɛna n'o ye mais an bɛ bali mun na kalo 9 ni ɲɔgɔn cɛ an nana fanga jaso filanan wɛrɛ kɛ tuguni an taara ka t'o ɲɛf'u ɲɛna u ko bon hali bi an b'a dɛmɛ mais o la u ye Mali suspend ka bɔ Union africaine na k'an suspend ka bɔ CEDEAO la u ko madama nin kɛra ta an tɛna ɲangini wɛrɛ ta mais an b'a ɲini aw fɛ hali n'a ye nin kɛ dɛ fanga jaso filanan a ti charte kɔnɔna na mais madama aw y'a kɛ ka ban jamana yɛrɛ ka basigi kama a n'an ka to ɲɔgɔn bolo a y'aw jija délai aw k'o respecter ne bolo CEDEAO ye caman kɛ mais problème min bɛ Mali ɲɛmɔgɔw la c'est à dire que on dirait que ɲɛmɔgɔ minnu b'an bolo ils ont un problème gɛlɛya de b'u bolo layidu timɛ na u yɛrɛ kumakan min fɔ ka se ka o kumakan lawaleya quoi u bɛ k'o min kɛ ni anw ye u y'o de kɛ ni CEDEAO mɔgɔw fana ye donc CEDEAO ɲɛmɔgɔw y'a ye k'a fɔ olu ni ninnu bɛnna kuma o kuma kan u y'a bɛɛ janfa Goodluck Jonathan min ye CEDEAO ka ciden ye jamana in kɔnɔ a ka bɔli laban na a n'an ka fanga ɲɛmɔgɔw sigira ka kuma u ye layidu d'a ma ko yanni octobre kalo cɛ k'u bɛ chronogramme dilan ko k'a ci u ma ko kalata bɛ se ka labɛn waati min kɔnɔna na o y'a sɔrɔ u ye layidu d'u ma ko kalata bɛ kɛ février
Goodluck tara a tale o la Ghana président yɛrɛ min bi CEDEAO yɛrɛ président la o fana nana kana an ka mɔgɔw kuma ɲɔgɔnya ayiwa waati fɔlen bi ka se aw ko k'a bi ci bila ma halisa ma ci sɔrɔ a ko bi togo di u ko ko ci binale o tara bon aw ko yani le 15 novembre cɛ ko bi bataki bila ka taa an y'a ye k'a fɔ a ma kɛ o cogoya la u sigira ka makɔnɔni kɛ fo ka taa se le 7 novembre min ni CEDEAO y'a laɲini ka ɲɔgɔn ye balalen dɔ labɛn n'an b'a fɔ o ma ko conférence extraordinaire u ye ɲɔgɔn ye balalen dɔ labɛn le 7 novembre Ghana an ka faamaw sɔrɔla ka wuli ka jɔ boloda o wulila an y'a ye k'a fɔ Malik Diaw n'o ye CNT président ye ale taara Alassane Ouattara fɛ yen Côte d'Ivoire ka to kuma ɲɔgɔnya an y'a ye non ale taara Burkina Marc Christian Kabore fɛ yen ka to kuma ɲɔgɔnya Sadio Camara taara Alassane Ouattara fɛ yen Côte d'Ivoire ka taa sɔrɔnadon kɛ o ye an y'a ye k'a fɔ ministre de l'énergie Lamine ale fana taara ci dɔ la Macky Sall ka jamana kɔnɔ a ye profiter ka kuma ni o ye donc mais o bɛɛ n'a ta o ta CEDEAO ka ɲɔgɔn ye balilen min cunna n'u y'a kɛnɛ sigi Abdoulaye Diop yɛrɛ wulila ka se kɛnɛ kan ka taa faamaw kuma ɲɔgɔn jɔn ala an jo t'a la an bɛ fɛ k'an mago to nin kelen na u ko k'u y'a faamu o bɛɛ la bon sanction belebele minnu kan ka ta jamana kan u y'o den kɛrɛfɛ ko sisan min don an bɛ les autorités de la transition an b'olu de ɲangi u tɛ se ka voyager bilen o ye kelen filanan fana u tɛ se ka u ka sɔrɔ mun b'u bolo voilà ni u ka saraw ni fɛnw donc dɛrɛn bɛ kɛ olu la olu tɛ tɛmɛ a sira normal fɛ ne bolo o ye ko nɔgɔyalen Mali ma o ye ko nɔgɔyalen Mali ɲɛmɔgɔw ma nin bɛɛ kɛra walasa sigi min labɛnnen don u bolo kalo kura tile 12 u ka se ka ji dɔɔni kɛ u koliji la ka se ka bɛn o waati ma u ka kuma fɔlen ka se ka o waleya mais an filɛ bi la an kɔni ɲɛ t'a la ɲɛmɔgɔw bɛ ka fɛn min kɛ ka taara o yɔrɔ ma walasa sanction kura minnu kan ka fara kɔrɔlen kan o kana se ka kɛ donc an bɛ min fɔ dɔrɔn mɔgɔw ka bɔ ka CEDEAO jalaki tout le temps k'a fɔ CEDEAO ye an jugu de ye u t'an fɛ CEDEAO ma deli ka k'an jugu ye anw yɛrɛ tun b'a kɔnɔ waati min na an jɛra ka sanction dɔw ta Niger kama coup d'état wale kelen kɛra Niger ka Alpha Oumar Konaré fanga na an farala ɲɔgɔn kan ani jamana tɔw an ye ɲangini bere ta k'olu sɛgɛrɛ donc ni an ye o sɛbɛnfuraw sɔsɔ parce que protocole dɔ de bɛ CEDEAO kɔnɔ n'an b'a fɔ ma ko protocole min signena Mali fɛ san 2001 san n'o ye 2001 ye protocole de b'a jira k'a fɔ ni fanga dafiri kɛra an ka jamana o jamana la an bi bɛn a kan k'o jamana ɲangi ɲangini fɔlɔ ye min ye u b'i den kɛrɛfɛ dɔɔni ka bɔ tɔn kɔnɔ fo i ka segin ka na ordre constitutionnel la fo fanga kura ka sigi i ka jamana kɔnɔ bon ne bolo n'a kɛra o cogo la fɛɛrɛw ni kuma ɲɔgɔnyaw de bi bila sen kan walasa dadigi kana kɛ an ka jamana na dadigi kana kɛ jamana kɔnɔdenw na parce que maa caman bɛ to ka kuma fɔ an ka bɔ CEDEAO la CEDEAO ɲɛsi t'an ye u ti ko kalama de koyi u m'a faamu de u m'a faamu parce que n'i y'a faamu n'i ye CEDEAO jɔyɔrɔ dɔ an ka jamana kɔnɔ i ti sɔn ka kuma dɔw fɔ quoi hali n'i y'a jateminɛ an ka faamaw u ko ye ko ta ni dusu ni fɛn min ye fanga min ye mais n'i y'a jateminɛ sisan o fiɲɛ bɔra dɔɔni kuma minnu bɛ ka fɔ nin waati in na o kuma ninnu ka di hali n'a k'a sɔrɔ u ye des propos va-t-en-guerre n'u ye kɛlɛ kumaw fɔ ka jamana kɔnɔdenw la fitinɛ ka bila mais depuis a waati anw b'a dɔn k'a fɔ kuma ninnu tɛ se ka taa yɔrɔ jan sabu ka d'a kan Mali ye sanni feere jamana de ye Mali ka sɔrɔ caman bi sanni feere de la an ka minɛn caman de bɛ bɔ kɔfɛ ka na an ka minɛn min bɛ tɛmɛ CEDEAO jamanaw fɛ ka na n'i y'a jateminɛ 100 sara la a bɛ taa fɔ 75 la ni ninnu ko k'u bɛ embargo sigi an kan bi an bɛ bɔ a la cogo di an kana ɲɔgɔn nɛgɛ an ye chance min sɔrɔ nin coup d'état na an m'o sɔrɔ 2012 Amadu Aya ka coup d'état la o 2012 la embargo sigira an kan yɔrɔnin kelen an y'a ye k'a fɔ taji da yɛlɛnna o sɔngɔ taara daminɛ bon gɛlɛya min b'an fɛ charte de la vie la n'i y'a ye fɔlɔ sanction ma tɛmɛ nin kan mais hali bi an fɛ yen fɛn bɛɛ gɛlɛyalen don cogoya tɛ fosi la donc il faut que an ka bɔ o discours kɔnɔ an ka dɔn k'a fɔ jalaki kɛbaga ye anw de ye maintenant fɛɛrɛ jumɛn bɛ se ka kɛ an ka bɔ nin kɔnɔna na walasa le 12 décembre min bɛ nalen n'o ye kalo kura tile 12 u ko komi ni ɲangini bere min ta k'an sɛgɛrɛ o kana se ka ta k'an sɛgɛrɛ fɛɛrɛ jumɛn bɛ se ka kɛ rapidement an ka bɔ kɔnɔna na ne bolo an ka ɲɛmɔgɔw kan ka miiri kan ka taa olu de ma an filɛ yɔrɔ min na mais hali bi an ɲɛ tɛ fɛn na u senkɔrɔ u bɛ ka baara min kɛ walasa an ka se ka kisi o ma
Abakari Touré ni ye jateminɛ kɛ ni waati in na kuma min cɛyalen don anw ka jamana kɔnɔ o de sigi ka fɔ ye assise de la refondation walima assise nationale de la refondation o de malidenw bɛɛ lajɛlen ka sigi an k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma o kuma kɔrɔfɔw cɛyalen don anw ka jamana kɔnɔ ni waati in na nka ni ala sɔnna ma an bɛ taa sɛgɛn lafiɲɛbɔ la baro tako filanan an bɛna masalo fanba bolo kan ni ala ka jɛ inshallah. Baramuso yi susuli kɛ tuguni. I ko cogo di? U ye ji kura bɔ. Baramuso ka mini ji. Awɔ. Ne bɛ yɛlɛmu fan fɛ. E bɛ yɛlɛma ka jɔn to. Farikolo kɛnɛya n'a laɲɛnamayali tɛ taa min kɔ fiyewu o ye ji de ye nka ji ɲuman de ko don dɛ baramuso ye o minéral bɔ o minéraliw bɛɛ la ɲuman ka tila k'o d'aw ma sɔngɔw bɛɛ la nɔgɔman na 40 bidɔn o ni 25 ta ala ni baramuso sababu o minéral kɛra an bɛɛ ka minfɛn ye baramuso foli ani tanni k'o lase aw kelenkelenna bɛɛ lajɛlen ma nin waati in na mankutu kɔfɛ min ye cakɛ bondaso ye n'an b'a f'a ma société Aminata Konate ni bɛɛ lajɛlen bɛ a dɔn baramuso la an bɛ a cakɛlaw fo ka taa se a ɲɛmaaba ma bi faso jɔkɛnɛ jɛmukan kɛnɛ kan maa welele Abakari Touré ale min ye jɛkulu bɛ yen nɔ an ka jamana kɔnɔ n'a bɛ f'a ma cadre d'échange des partis et regroupement des partis politiques pour une transition réussite o ye jɛkulu ye min bilara sen kan min bɛ se ka kɛ sababu ye cɛmancɛla fanga yɛrɛ a bɛ se ka yiriwa walima a bɛ se ka kuncɛ cogo yɛrɛ ɲuman na cogo min na o cogo kelen na ni Abakari Touré yɛrɛ ta k'a lajɛ jɛkulu min bɛ anw ka jamana kɔnɔ n'a bɛ f'a ma nouvelle jigiya kura nin ye espérance nouvelle jigiya kura nin ye jɛkulu fana min bilara sen kan kabiri san 2020 yɛrɛ kɔnɔna na o sifinnakaw olu ka ɲɛmaa don bi an ye ale wele ka na bi min b'a to an n'a yɛrɛ bɛ se ka kuma Mali kisaw ka cogo min na kɔrɔfɔ tun nana da yɔrɔ min na o de ye sigi ka fɔ ye assise nationale de refondation bien de la refondation a kumaw cayalen don aw ka yeta ye mun ye a la sigi ka fɔ in na alhamdulillah rabbil alamin i ka ɲininkali diyara an ye bon i b'a dɔn ko in bɛɛ bɛ munumunu na ko kelenw de kan quoi assise nationale de la refondation aw welela ka taa kuluba aw ko ko aw sen t'a la dɛ aw mɔgɔ bi ban sigi ka fɔ ma an ka jamana voilà parce que an ko sigi ka fɔ ye damu ye bamananw ko ten o ye tiɲɛ ye mais o y'a ye sigi ka fɔ min bɛn kɛra a terme de référence bɛɛ kan mais sigi ka fɔ min i b'i wele de ka na participer ou bien ka na assister dɔrɔn décision minnu bɛ ta i fɛla ko tɛ a la i ka fanga tɛ a décision ninnu kan an b'a fɔ o sigi ka fɔ laban tɛ se ka kɛ damu ye an bɛ fɛ ka min fɔ dɔrɔn d'abord an bɛ fɛ k'a jira k'a fɔ jamana in alhamdulillah sigi ka fɔ caman kɛra jamana in kɔnɔ a si ma kɛ sigi ka fɔ ye min ni nafa ma ye a la dialogue national inclusif kɛra loi d'entente nationale taara yan nɔ o bɛɛ kɛra sigi ka fɔ dɔw de kɔnɔna na donc sigi ka fɔ caman kɛra ni y'a jateminɛ Mali kɔnɔ minnu résolution dalen bɛ yen nɔ baara tɛ ka kɛ ni olu ye bon furancɛ fanga nalen furancɛ fanga tako fɔlɔ kɔnɔna na tako gale kɔnɔ ka na bila tako filanan na an ma refondation ko kuma mɛn mais premier ministre min bɛ yen sa o de nana a nana ni refondation kuma ye an ko alhamdulillah sigi ka fɔ kɔni ni welela kɛnɛ kan baasi ma t'a la mais a bɛ kɛ kan jumɛnw kan a bɛ kɛ sigiden jumɛnw kan f'an ko ɲɔgɔn faamu olu de la kuma kɔnɔna na a n'an ka jateminɛw la an nana ye k'a fɔ assise in ja a labɛnkun fanba de ye dɔ ka se ka fara furancɛ fanga in kan an ka taa ɲɔgɔn ye o tuma na ka taa tɛgɛrɛ fɔ saliba kɔnɔ o tuma na ko malidenw jɛnna n'a ye ko dɔ ka fara furancɛ fanga kan tiɲɛ don hakilina dɔw bɛ se ka k'u la minnu ka ɲi peut-être jamana bɛ gɛlɛya minnu kɔnɔ mais an ko n'a ma ɲɛ refondation bɛ kɛ a man ka kɛ refondation bakilelen ye n'a ma ɲɛ aw ko sigi ka fɔ minnu kɛra a tɛna baara kɛ n'olu sɛbɛnfuraw ye ko aw bɛna aw yɛrɛ ka sigi ka fɔ kɛ n'a bɛ Mali de kun kan a bɛ malidenw de kun kan a man ka kɛ ko ye min bakilelen don anw bolo a kan ka kɛ ko ye min bɛ temps ta kosɛbɛ ka se ka wagati di malidenw ma an ka se ka bana min bɛ jamana in na an ka se ka a fɔɔnɔ kalo kelen tɛ se k'o kɛ o kalo fila tɛ se k'o kɛ o
kalo saba tse ko kɛ o n'i y'a dan an yɛrɛw ma o la an kan ka taa kalo 6 fo san 1 baro de la o ka taa malidenw kuma ɲɔgɔnya fan bɛɛ jango ye lakanabaliya min fɔ an tɛ se k'a fɔ k'an bɛ Mali bɛɛ kɛ kalo saba o mais olu mɔgɔ kelen minnu ko kalata tɛ se ka kɛ Mali fantan 4 bɛɛ lajɛlen na olu mɔgɔ kelenw de ko assise bɛ se ka kɛ Mali fantan 4 bɛɛ lajɛlen na k'u bɛ se ka bɛɛ lakana o ye kuma fila ye minnu bɛ ɲɔgɔn sɔsɔ o kuma na tiɲɛ bɛ min o ye ɲininkali kelen donc assise an m'a fɔ k'an tɛ taa la mais an y'a fɔ de an ka bɛn a sigidenw kan bɛn ma kɛ o de kan an ko ni assise dabɔkun de ko ka dɔ fara furancɛ fanga kan an tɛna don o da fɛ sabu ka da kan n'an donna o fɛ o kɔrɔ ka an donna fɛ ka malidenw janfa an tɛna taa ni o sira ye a filanan ye min ye musaka ko bɛ assise la ko bɛna miliyari 2 ni kunkanfɛn de don assise labɛnw na an y'a yira k'a fɔ fana gɛlɛya bɛ jamana kɔnɔ bi na k'a fɔ an dɛsɛlen don yɔrɔ la ko wari bɛ se ka don yɔrɔ min na ne ma d'a la n'u dɛsɛ bɛ Mali la lakɔli karamɔgɔw ka gɛlɛya bɛ yen u tɛ ka denmisɛnninw kalan o gɛlɛya bɛ yen ka sababu kɛ article 39 ye a fɔ miliyari 2 ye ni o labɛnna k'a lasago kɛrɛfɛ o tɛ se ka dɔ ɲɛ o ko la an bɛ cherté de la vie la bi foyi tɛ se ka san jamana kɔnɔ hali n'a ka sɔrɔ semaine tile damadamani gouvernement ye mesure dɔw ta k'a fɔ k'u bɛna subvention accordée voilà subvention accordée ko ka dumunifɛnw sɔngɔ jigin hali n'a ka sɔrɔ bi na maa tɛ se k'i sɔnni sigi o kan sabu ka d'a kan an bɛ sanni kɛ sugu kɔnɔna na an bɛ sanni kɛ butigiw kɔnɔ an b'a nɔ ye fɔlɔ a bɛ se ka kɛ o mesure ma waleya a waleyali ma daminɛ fɔlɔ mais an ɲɛ t'a nɔ na mais an bolo a mana kɛ cogo o cogo miliyari 2 ni kunkanfɛn a kan ka se ka don fɛn dɔ la ka fɛn dɔ ɲɛ Mali ye min tɛ sigi ka fɛnw ye quoi donc an ma ɲɔgɔn faamu a sigiko de la donc président de la république y'an wele k'an ka taa an ka kuma an taara an y'an fɛla fɔ a ɲɛna a fana y'a fɛla fɔ bon a y'a dɔn k'a fɔ tiɲɛ b'an fɛ an ko fana an ka daw yɛlɛnnen don a ye sanga ni waati bɛɛ lajɛlen na an ye kuma minnu f'a ɲɛna n'a ye miirina kɛ o la ka tasibila kɛ o la n'an bɛ se ka ɲɔgɔnna sɔrɔ cogoya min na ka se ka yɛlɛma don kow la madama ni yɛlɛma donna ni jamana ko don mun an tɛ participer a la mais an ko à l'état actuel a bɛ cogo min na nin cogo in na i n'a fɔ fanga ɲɛma bɛ k'a fɔ cogo min na k'a mankutu kɛ cogo min na n'a y'a sɔrɔ o de don an ka taa ɲɔgɔn sɔrɔ salle kɔnɔ ka taa dɔ de fara furancɛ fanga kan ka sɔrɔ a ma kɛ ni bɛɛ lajɛlen ka yamaruya ye an ko vraiment an tɛna don o da fɛ ayiwa ka fɔ in gɛlɛya fanba ye o de ye Abakari Ture ni waati laban ninnu na an y'a ye k'a fɔ maa min ka mara bolila anw ka jamana ka san caman kɔfɛ n'an ka jamana y'a ka yɛrɛmahɔrɔnya ta n'a bɛ f'o ma ko Faransi jamana ani an ka jamana cɛlaw ni waati laban ninnu na gɛlɛyaba nana nka a bolokɔni bɛ ɲɛsin aw ma k'a fɔ aw yɛrɛ minnu ye jɛkulu ɲɛmaaw ye Mali gɛlɛya bɛɛ bɛ fɔ aw fɛ nka aw tɛgɛ tɛ ɲɛsin Faransi ma aw tɛ Faransi tɔgɔ fɔ mun bɛ na n'o ye Abakari Ture Faransi ko e fɛla mun y'a la bon ne t'a dɔn anw kan ka Faransi tɔgɔ fɔ ka taga lahalaya min ma o sabu ka da ka bon siran tɛ Faransi an ka partenaire de ye an n'a bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ i yɛrɛ ɲumana depuis an ka yɛrɛmahɔrɔnya ta waati fɛn caman bɛ fɔ jamana kɔnɔ yan nɔ mɔgɔw t'a faamu ou bien mɔgɔw t'a dati to a la mais Faransi jɔyɔrɔba bɛ an ka économie na kosɛbɛ n'i y'a jateminɛ hali an ka impôt n'an ka taxe minnu bɛ sara jamana in kɔnɔ yan walasa an ka baarakɛlaw ka sara kɛmɛ sarada la n'i y'a jateminɛ Faransi ka cakɛda minnu b'an fɛ u bɛ impôt ni fɛn min sara kɛmɛ sara a bɛ taa 25 la o ye kelen filanan n'i y'a jateminɛ anw ka baarakɛlaw sara on le dit chaque fois on a un budget déficitaire c'est-à-dire que an ka baarakɛlaw sara kuma bɛɛ a tɛ bɔli kɛ jɔnni b'a dafa an ye farajɛw de b'a dafa an ye sanga ni waati bɛɛ lajɛlen na mais gɛlɛya tɛ o kuma tɛ o nɔfɛ kuma bɛ min nɔfɛ Faransi partenaire de i b'a fɔ Russie i b'a fɔ Chine i b'a fɔ États-Unis i b'a fɔ jamana wɛrɛ u b'anw de ka jamana kɔnɔ n'u t'an sago kɛ u bɛ mun ɲini yan o kuma ka nɔgɔn ni fɛn bɛɛ lajɛlen o u b'anw de fɛ anw de y'u wele ka na u ka n'an dɛmɛ baara la n'u ti kan ka an sago kɛ ɲɛmɔgɔw de b'an na e ka kuma tɛ se ka a to u bɛ taa ne ka kuma tɛ se k'a to u bɛ taa n'an ye boulevard l'indépendance bɔ k'a fa jama na sini ko Faransi ka taa u ti taa mun bɛ se ka taa n'u ye bi Assimi Goïta ka décision kɛ su in na bɛɛ sisan dani na bɛɛ a ka décision ye ko Faransi tɛ fɛ a ka kɛ yan sini u bɛ taa ka bɔ yan walima fanga ɲɛma min b'an kunna ka lettre kɛ sisan bɛɛ k'a fɔ Faransɛw ye ayiwa anw de ko k'a ka n'an dɛmɛ alhamdulilayi dɛmɛ komi a ma k'a cogoya la an bɛ fɛ a k'an ka jamana to an ye n bɛna misaliya kelen d'i ma an y'an ka yɛrɛmahɔrɔnya ta san 1960
le 20 janvier 1961 Moro Keita est ambassadeur Bewele Kuluba. Français ambassadeur Kumbala. Kuke chere ka jema ke chere kanyanga yere mahorata. Mali ba sa ko alabi. Mba nyina o fe Français au kanga jamana tongulo. Sorasi fe ba buloya. A électrique ka duma katla ka fujana. C'est ça un responsable nindi, c'est ça un dirigeant ka kuma fokake. Mais ama maldon labo ku kodo nyogona o. Ama do kerengere ko lu malde nyuma we ka do kerengere ko lu faso de njugu yo amoke o akanga minke ado a joro la nyemu ka joro la yorike. Le 5 septembre 1961 le dernier soldat français a quitté le sol malien. Francis finitigi la mo laba min ko ma fa septembre ko lot le duru 1960 ko do malla malikara retay fama munum ba mbolo bi mu balikanike chama manyinu fewo yananga malidon kodo nyogoma ka do ke faso de njuge ka do ke faso de nyuma ayo kumbowa donc kuma tien mié ou mo be ku ka keleke do de kan parce que no fana ma foti do malden do kuna na ma fo ka do kerengere ko ay wa nyabala de nunu de franci jabala o jamana ko na no fana ma fo malden do oti do malden au de Francis Thierry Francis pion munu be mali kono mais pion rebe Francis la ni dirigeant nunu ko wa ni pion tout la muntu kal baliga ke ko misali tellement ere mi abet le sabat le nani bo français ou ye marama fin yirika ou yo de bouffe kananai asera Burkina ko ko tete amadaba Burkina kamare kabina mali la Burkina be ko o tolu de ka frontière traverser mene ko bina malla sabka daka unna li sa chama fonye ou ye dogo kun kelen de Burkina bishu be wuli Burkina président yi willa ki jode ka jamana kono don dili wala sa français ko convoi beteme ou nana do Niger o kelena ou sera Nigérien ko kuti teme ama dabo Niger kamare kubina malde la mais Nigérien de ko kuti teme o luka frontière fe kasi malla oh una frada mani sisanche u dona gawo mali autorité juma kuma kame ala mouvement mimbe sena sisano nabi fama o naka koro nabi transition naka koro no bi kan na fulo mugo boka dolu mo ka yala ka taka ko soutien à la transition iyo mangame akola ubi ka ta fambe fe kan transition soutien ubi ka ta français nini nga marama fe munu temeno bora kalama iya kuma me jonda iya kuma me ali fama o daka foko u ka français nyini nga doron marama fe munu be kana est ce que an jema kando wa mu marama fe onde do bina mu de ke mu ere ba obulu anu lutika nafasi ama obina ni kura were ka faroka muna o nyini galima ke fobi u flegawo donc anga toka bo passion ko nana anga bo émotion ko nana anga ko tien ere dakene ka ko tien ere fo no kera ambi ko tien yi ambi bon ko noka mais mi sam ke malien famba ere fana tien mandu ko tugu bari o ti ko dlan ati ko dlan aywa turege demunga asira akunche yorola ni mako ke ka dakuru nya flafo anga seka ni krofo be kunche efsika musoro ka fo gela ko frabala furabe maliko ina bio non frabala parce que frabala seulement munu be nyemo yala ne bolo olu de kanga ubamba halibi olu de nana ka foku bese hakila maldo ma gela ubulo donc ali biole kanga se ku bamba ka se ka maldo fara nyogon ka parce que niya yanga ta kene mana no ka soro kono na fana bene be donc a wajibi yalen do olu de kampi ka maldo fara nyogon nga se ka kankelen fo ka soro ka nyishi ko kanama mais aka kala efe aka kala kono nana e ko kaka suma ebulo o ka gelende donc le kalokura le tan flano le 12 décembre natai les bienfants tomba mimbe no cédé o ka ngo nyon dara jeke ni zen tatna ke balale ne ko chune o ba kalama aywa an konta lanyini ala fe sanction munu be nyangini munu be doka fara o kan tukuni katara maldoma déjà mimbe na amba nyina la refe o ka wili mais o tseka wili ku sigilin to fuka ko do de ke benkan e fin munu nye o kofo c'est d'ailleurs ya ira ka fo ka seben fura chuma u se ka kalata organiser mina nu ba do ku se ka kalata labe février kalo tlem wan wolonfla u bi se ka labe ka be wati mina u ko fana fo parce que ko gelea yodo e ko kit se ka kalata labe wati folena mais ira hakille be se ka labe wati mina fana desele ndo ko fana fo bo ambi bo kono togodi
ci yɛrɛ k'i ka fɛla fɔ an ka kuma o fana kan I dɛsɛlen don k'o fana fɔ bon an bɛna to nin na bisibasa an t'a dɔn min bi kɛ an bɛna se o fana ma an bɛ sɔrɔ ka na fɔ a bon y'a ye CEDEAO nana ka na ni ɲangini bere d'an kunna bon ka sɔrɔ an yɛrɛ ka laɲiniw don donc an bɛ min fɔ faamaw ye dɔrɔn Ala ka hakilina ɲuman di an n'u ma vraiment u k'a lajɛ togo bɛɛ lajɛlen na ka bɛn ɲini malidenw ni ɲɔgɔn cɛ an ka se ka bɔ nin kɔnɔna na bon n'u dɛsɛra de fana k'u dɛsɛra u ka bɔ k'o fana fɔ malidenw ɲɛna an bɛ fɛɛrɛ sɔrɔ o fana na ayiwa inchallah a b'a jigiya k'a fɔ u ye lamɛnni kɛ wa faamuyali yɛrɛ fana sɔrɔla la an bɛ I fo k'i waleɲuman dɔn Abubakari Ture e min sɔnna k'an ka wele jaabi an b'a jigiya k'a fɔ nin bɛna kɛ an ka baro siɲɛ fɔlɔ ye nin tɛna kɛ a siɲɛ laban ye tuma ni tuma ka I wele ka na tele ɲɛta Jabarani so kɔnɔna na ka tele ɲɛta ɲɛmaa bɛɛ lajɛlen fo ɲɛmaayaso bɛɛ lajɛlen ani e yɛrɛ ni balimakɛ ani technicien ni cameraman ka bɛɛ lajɛlen fo ka waleɲuman dɔn inchallah ani baraji I Ture nin bɛ dansigi kɛ aw ka bi jɛmukan na ni o ye faso jɔ kɛnɛ maa welele Abubakari Ture kulu min ni ale bilalen don sen kan ni a bɛ f'a ma Espérance Nouvelle jigiya kura o ye jɛkulu ye min ni o sifinnakaw ka ɲɛmaaya bɛ ale bolo an ci a wele ka na ka se ka na an da don Maliko yɛrɛ kunkan ko kɔrɔfɔ masala caman minnu bɛ taga ni ka segin na sisan wa an b'a jigiya fana ka fɔ faamuyaliw caman sɔrɔla la Ala ka an ka jamana basigi ni ka a kolo suma Ala ka dɔgɔkun wɛrɛ jɛmukan jira an na ni o ye faso jɔ kɛnɛ يما موالي الهوى يما موالية يما موالي الهوى يما موالية بسمة بتقهر الهموم والآمل يملاها عمر الظلم ما يدوم وأرضك ما بننساها بسمة بتقهر الهموم والآمل يملاها عمري الظلم ما يدوم وأرضك ما بننساها والكون كله بيحضر لعرس الحرية